بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بالدوام ملك الله واحد لقها اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقادر لما سبق ناس الحق بالحق ولهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين قال ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Filipinali lagaba muso cɛ denmisɛnnin mabakɔrɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo aw salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw foli kɔfɛ an bɛ tila ka foli kura ka kɛrɛnkɛrɛn k'a di an ka ɲɛmaaya suma k'a daminɛ an ka directeur la ka na directeur de programme na ka na an ka technicien bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ni silamɛya foli dante foli min na an bɛ foli kura ni y'a mɛn telepinali lagabaw ko don Munu tɛ san sɔrɔ juru kɔ dɛ an bɛ aw fo dante foli min na bari maa bɛ fo yɛrɛ i ci yɛrɛ kɛ ko ɲuman na an b'aw fo a ka telepinali yɛrɛ sugandili la aw sigin bɛ k'a fɔ émission mandi min kɔnɔ n'o ye beitu waati ye inshallah a balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Adama Jibo inshallah nin ye o waati selen ye bi an kɛmɛ ka wele bila an ka zikiridala belebele dɔ ma ka bɔ fɔ Bakɔrɔbabugu la Yirimajɔ inshallah bi ta tɛna kɛ basi ye min n'an bɛ dɛsɛ ayiwa an bɛ kuma segin an balimakɛ ma an balimakɛ salamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh tɔgɔ duman jamu duman ka bɔ min ne yɛrɛ tɔgɔ ye Zikiri Abdulahi Kamara ka bɔ Kemasina o diyara an ye kosɛbɛ Abdulahi i nana an ka wele jaabi o diyara an ye kosɛbɛ an b'i fo dante foli min na kosɛbɛ bari telew ka ca nka ka telepinali kanu ka telepinali sugandi an b'i fo o la dante foli min na inshallah o foli kɔfɛ Abdulahi e yɛrɛ donna zikiri kɔnɔ cogo di e ka zikirida mun nana n'a ye bon ne ka zikirida min nana ni zikirida ne yɛrɛ bolo vraiment k'a sɔrɔ n bɛ village la Masina ne tun bɛ to ka Burama Jalo de lamɛn Burama Jalo lamɛnni kosɔn a diyara ne ye kosɛbɛ ne ko bon tellement Burama Jalo bɛ zikiri la cogo min zikiri kanu donna ne yɛrɛ la n b'a fɛ ka zikiri da après o la ne nana Bamakɔ n sera Daurabugu n ka don zikiri yɛrɛ kɔnɔ o sababu sɔrɔla zikiri Bako Jalo la Bako Jalo Allah Daudabugu Bako kosɛbɛ an bɛ to nin yɔrɔ in na ka Bako fo ani Daudabugukaw bɛɛ lajɛlen Bako kile tɔgɔ la ayiwa o diyara an ye Abdulahi e yɛrɛ donni zikiri kɔnɔ ka se bi ma e yɛrɛ ye morceau min bɔ a bɛ joli bɔ i ye album bɔ tari ma album bɔ fɔlɔ de bon ma album bɔ fɔlɔ ma album bɔ i ma album bɔ ala k'a sababu la ami ala k'a sababu la ami nka i ye dɔnkili minnu bɔ ani i ye clip minnu bɔ a bɛ joli bɔ bon sisan n ye dɔnkili 18 de bɔ sisan clip dun bon clip la an ma clip bɔ fɔlɔ ala k'a sababu la nati ami ala ka nana sababu ami ala ka maa karilenw ɲɛnabɔ ami ala k'o ka alaya kama kira kanu kosɔn sɔli ala rasul ayiwa Abdulahi pour que telepinali lagɛbaw bɛɛ lajɛlen k'a dɔn ko bi nin tɛ maa wɛrɛ ye plateau in kan yan koyi ko Abdulahi Kamara yɛrɛ don inshallah Abdulahi an bɛ fɛ i k'i kan fili k'i ka dɔnkili fɔlɔ da telepinali lagɛbaw ka se ka nisɔndiya sɔrɔ cogo min na inshallah sira b'i bolo alhamdulillah arama sɔni n ka dɔnkili daminɛ ni n badenkɛ ye ni Usumani Jara ni mɔgɔw b'a fɔ ne ni Usumani ma ko zikiri filanu ne n'ale de bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ su ni tile ne bɛ yɔrɔ min ale de bɛ yen a n'an tagama ɲɔgɔn karimu bɛɛ an bɛ foli ɲɛsin a ma masha Allah inshallah o diyara n ye ko Muhammadu Abdulahi Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima ngo Seydina Muhammadu alakira nyogomada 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 Soninga baroda bo alakira nyogomada Semeni aladiye Nisoliga mamaduka Minata dego alakira mamaduka O Abdulahi wolodinga Nisaba bonyo madefo Ne wolo bayi
shada be foli nyasimba ishama Bwagari sidiki fo foli ganya shalima nebina tanu dabo abula hina fila ni tarinana silamelo barika bida adama jibode ne so jama woni nyasinga jama kulubema o aubitanu nabe adama jibogo diye baroso ye o aubitanu nabe bola ga ubolo de adama yo oni dara mamadula aminata wolo de ye mamadu ye o ablai wolo de no silame jama jama ga ya fadima o fulnya sikanu bama ne manyi ne go umaru fariqu ko mamadu sanyi bafo sufiya na tarawule mamadu to motado be folinya singa sirifuma zumani sharifuma madani dega ne be sharifuma o basita wolodino bani degara kila ga kinede muslime ya dine nabe bani dege go no go dine hinna muslime ya dine kono bani dege ni meri mene anwe oni awata no kanye abulo be gadana ya sumo kabe o sedina muhammadu alakira nyogo mada mumini jamagolo jamagolo bo jama ba ya fani biyando lagare yo lagare ibolo da negajika iyo lagare yo amondo be ngotele minadila hotele jama kafo foli nyasinga derga teridima abulo magande do masine ka uga kononi ni do neni fila ni teribe ya jaranda ka uolo de sumane be ya fatina sumane yo ne alagira magotu ye sedina muhammadu alagira de bebenye iyo sumani yo ibolo da jeme yika jeme duru manda nebe kumago alagira mamadu ga sedina muhammadu alagira de bebenye sedina wale o alagira de bebenye jibola adama andunga soliga mamaduga alakira mamaduga alakira degera limeri fenaye aunga silame adinenye do afolo bolago alakira mamadula iya mamadu yo maganga ubo wolo de mamadu do madina galudendo nembele nasanga batura dega Sayyidina Muhammadu Sayyidina wali alakira ngomada Sayyidina Muhammadu alakira bibenye madu alakira ngomada Ablay ambi fo dante folimina bari Sayyidina Muhammadu alakira nyoko mada halka dan wera kuma kan yere dama ma obi wasaka weche bari ni ya me dali yere kira che min kama ode alakira Muhammadu sallallahu ta'ala amika gini aljana min nofe aljana en la kira de kanu koso wallahi weche ko folola alela abitla kallaba alela weche
ka kon ale nalen ya anyamana wallahi wa annalen ko fana anyogon tina bli fo kata dugukolo meleke o kama ambe ala yendeli ala mi ya soro ifal mustagisina ala kan tulo magani muhammadu yin horoma amin ya rabbi kama min bana ala ce ala ka ko kama ala ka ngam makudla amin amin selim intemanen flane ala ka san here chaya amin amin ala ka ke here san amin amin bonya ani karamani kun ko tan jigi sigini sangorta san amin amin ala kan lakana ka bo toroya ko belajele amin ala kan tanga kan kisi ka bo belajele to amin amin ala ko ka kiran kanu ko so solli ala rasul salli aywa ablaye o temanen ko boye e ka zikri damna ni biche e re gele ya jume usoro bara en kono alhamdulillah ya rama jibo in kali jaran ko jugu zikri damna le ni biche ne gele ya chama bari soro bara en kono allahu akbar o sebe kadaka depuis ni bara en damna fo bi akira mo chama be do benefe mo chama be o temfe muna sisan kere la on yera ka faso kono mo folo mi kera dongli dala nga faso la kera ne kileni allahu akbar kera ne kileni allahu akbar o temelen ko dongli dañ kono no e zikri day deme bagaw nyungo depuis ye zikri da dem na fo bi mako bula ko sebe allahu akbar mais o soro mais o soro bon mako be deme bagala ko sebe allahu akbar na la sona o famana inshallah ablay e reka zikri demna ni sisance dongli munu fo ko e yobo dongli nunu na dode e financer dongli nunu na tar dode dongli dilan kade mo be abe e ka dongli dilalo ye a wari fana ede ya buy kun kata asiyo kede alhamdulillah jibo dongli fon fe ni ada ne ra dia war bonyere ko kata dongli nda mogo dongli bembolo abe ne ka dongli glalo parce que nene bi da chou fe wakati be nin klala naflola ni dara ne mako be dongli mi la choy chou fe ne daleno abi jigine kunade allahu akbar ne beti o ala barka da ko o ala barka da ko inshallah nga ere zikri danim buna ko ka karamo be la wat karamo tela ni karamo be la e karamo joni na yi labla tar na aljani bi kalamlo ni la o ye karamo benna ne bora ne folo la zikri anyemi kanu o ye zikri bakoy après mbole bako ko on tara sabali bugu abu kumare on tara no fe o yento former donc la kosebe donc il faut qu'on a que lablali bora kon nana sebe allahu akbar ga ablo am domine ko bi groupe sigilembe e tokola tari e faralendo ablo inka groupe de la halsa ni na bi baraka nyon fe ni mamuno yiwele concert wal man ko nyana jawla groupe be yere bolo katawa ko sebe groupe be na bolo groupe be na bolo depuis abu yene labla domi fo c'est ne bi baraka nyere ne ma faram ko ka folo ne ni interge ndo yira badengay Usmani Jaray on bi je ka baraka ñu fa inshallah ika baraka minu dafalen bi buru tare ibe ka luide bo cier la mbewro mi nabi amma ko bula ko sebe amma ko bafulu yere de l'instant allah amma ko bula ni mi tanyini jela yoro ne bi tamine luwedi ka takanay allah akbar ko sebe aywa alami ni kuti alami kenya ko sebe alami bi sonin ke nati minayin galka ko sebe ambe ala inde diri bafulu in soroli sababu nabi sangulu la ala ka jigi amin rabbi nabi dugolo jugoro ala ka poyi amin rabbi abi corona abi klebi abi bani abi baba ala ka nana sababu ye abi chebulu abi musubulu ala ka nana ye amin ala ka jatigu kraba amin bulu na folo ye amin jatigi karilew ala ko lanati amin rabbi solli ala rasul salli aywa o temanan ko be ablaye nam andi fe ikika dongli flananda ala sona bari ma do be ne olu wele ni famana ka duma me sunogo de bu mine ikika dongol flananda anga soro ka tamana ngal inshallah sirabi bolo Muhammadu Abdullahi Muhammadu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima la ilaha bi chebawele alakira Muhammadu ayake alakama ateni misa la ilaha bi chebawele alakira Muhammadu ayake alakama ateni misa la ilaha bi chebawele alakira Muhammadu ayake alakama ateni misa
dabo alakira togola misemeni alade nebi soli ka mamadu ka alakira mamadu ayake alakama abulai wolode do alakira mamadu ayake alakama nego minata wolode do alakira mamadu ayake alakama joni jonum be akira no fe alakira mamadu ayake alakama wo wakari temenna ya tinya tege wakari yake alakama osumana buna fana utemena diye na ayake alakama Usaidina Umaru temena yake alakama alamu badara aliyo badara sajaja yake alakama adama edumi baramina alakama balado yake alakama ninga slame ya dinaka no jibula adama yake alakama ninga alaka dinende me jibula adama yake alakama dinaka no de soro mona ni lima ni ya fenete yake alakama limani nya do tigide do jibula adama yake alakama imani moro so kile nyima ne yada dodela yake alakama ne ni de da farigula umari farigula yake alakama uduma gorula umaru farigu ayake alakama Muhammadu sajiba wa farigu wolode ayake alakama la ilaha cheba wele alakira mamadu ayake alakama ateni misa sabu adama barika sababu la abarika unga jigi yala tele so nadela abake alakama tele finali jamaga fo adama sababu la ayake alakama wala ifilali jamaga fo adama sababu la ayake alakama jara laka ude sumane yo adama jiboga ayake alakama Karimu bora da foli beya sigire dulai bolo ayake alakama Kula ila bi cheba wele adama jibo yake alakama ite nimisa adama jibo yake alakama ite nimisa Andumbe si jogo no Gotele finalila Adama jibo Jibo la kaune adama yo Adama abariga dulai Azire dulai Abariga abulola kanun nabi Adama jibo Sinabuye tiyade Adama gosigiri dulai file Wa abuna ibi barogi ye Wone daga go horo ya smoki ye Abuna ibi tanugi ye Wone daga ga agama barogi ye Laida bi chabawule adama jibo Ayake alagama ateni misa Adama jibo Ayake alagama ateni misa Vraiment Nijara Farku kanga ni jansa boy akanga ni jata oche bitu kura ya de ale etage kelenkle ate bare dongli inte koy aho kuma men ba kono wallahi oche vraiment kuma asarati oche ambi do de ke ala ka daile luka amin rabbi ala ka fataw kanye amin ambi ala inde deli naka kira wo horomay wallahi ka ala inde deli mi ya hayyu qayyum ye ala ka daile luka amin ala ka kema usufi bil karami wa amin kama
ala kan ŋa ɲini fɛnw sabati amin rabbi salli ala rasul wasali ayiwa Ablaye nam an bi don min na i ko sisan beytuda kuma cayalen don kosɛbɛ caman b'a fɔ ko zikirida ayi ne t'a fɔ zikirida dɛ ayiwa nam zikirida tɛ o ayiwa beytuda de don beetu don zikiri ti da o awɔ zikiri kɔrɔyali de bɛ kɛ ni zikiri ye o ye tiɲɛ o tiɲɛ dɔw b'a kɛ ni kɔlɔsi ye kosɛbɛ dɔw b'a kɛ ni bɛlɛ ye O ye tiɲɛ. dɔw b'a kɛ ni tamarokolo ye Kosɛbɛ, kosɛbɛ. dɔw b'a kɛ ni zɛgɛnɛkolo o ye ye tiɲɛ n'a fɔra zikiru an bɛ subhanallahi fɔ min kɛ Kosɛbɛ. alhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar O ye tiɲɛ. hasbi allah wa ni'mal wakil wa ni'mal mawla wa ni'mal nazir O ye tiɲɛ. la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin Hatɛ. nunu de bi wele ko zikiru zikiru o ye tiɲɛ o ye tiɲɛ donc nunu ti da nunu bi kɔrɔya de kosɛbɛ bamanankan cɛ ɲini a fɔ ko k'a kɔrɔya kosɛbɛ jibo bon maaw bɛ ka min fɔ ko zikirida o ye beyitu de ye dɔw b'a fɔ kalima Kosɛbɛ, kalima bi da beyitu bi da mais zikiri ti da o ye tiɲɛ o kama an b'a deli diɲɛmaa fɛ kosɛbɛ zikiri karisa n'i sera k'a dabila a bɛ diya anw ye kosɛbɛ o ye kosɛbɛ tiɲɛ o ye tiɲɛ bari lagosi don o ye tiɲɛ jibo an ka diinɛ in ma Walahi. lagosi don Kosɛbɛ. baara in yɛrɛ ma zikiridalaw tɛ dɛ ɔhɔn beyitu dalaw kalima dalaw Walahi, ne an tiɲɛ. b'u deli u kana kɛ anw kama an ye denni ye dɛ kosɛbɛ u k'a kɛ u dayɔrɔ kama u mansaw kama ani u dan bɛ ala min na dɛ O ye tiɲɛ. komi maaw ka ala tɛ kelen ye O ye tiɲɛ. an kɔni dan bɛ ala kelen de la A y'an dan bɔ nka ala maa o maa dan bɛ ala min na dɛ i k'a k'o kama Kosɛbɛ. i kana fɔ zikiri karisa an y'a faamu lagosiba don tan don minnu bi a dalaw wele o la u kana wele a dalaw fana kana wele u yɛrɛ la zikiri dalaw tɛ dɛ an y'a faamu ayi beyitu dalaw kalima O ye tiɲɛ. dalaw O a ye banna walima buruda dalaw walima kasida dalaw a Kosɛbɛ, banna kosɛbɛ. O ye tiɲɛ. nin ye wasake tan mais zikiri karisa n'u sera k'a dabila Ɔ. a bɛ sɔn ka fisaya kɔnɔ mana gɛlɛn ye ayiwa Ablaye na o beyitu da min filɛ nin ye kosɛbɛ an wulila k'a ye an kɔrɔmamaw fɛ cogo min kosɛbɛ kosɛbɛ ani bi ta danfara belebele b'a cɛ o ye tiɲɛ ladilikan jumɛn bɛ e fɛ k'a fɔ beyitu dala bɛɛ lajɛlen ye kosɛbɛ beyitu u bɛ ka tiɲɛni min kɛ u bɛ ka lanɔgɔli min kɛ u bɛ ka lagosili min kɛ kosɛbɛ u bɛ se ka segin cogo min k'a bila a minɛnkɔrɔ kɔnɔ ladilikan jumɛn b'e fɛ alhamdulilayi jibo ladilikan min bɛ ne bolo ka ɲɛsin filɛliba jama bɛɛ lajɛlen Kosɛbɛ, kosɛbɛ. donc zikiridala bɛɛ lajɛlen ma beyitu dala bɛɛ lajɛlen beetu dala bɛɛ lajɛlen ma awɔ masha n'an ma ɲɛ beetu dali kɔ an k'a da ala kama a banna an k'a kɛ kira kama o de ɲɔgɔn tɛ segu fazazi tɛmɛna mamadu bikiri ninnu a tɛmɛna banna ninnu bɛɛ tun bɛ ala kira mamadu kɔ Wallahi. sallallahu alaihi Sallim. wasallam o bɛɛ y'a kɛ ala jatiti kama an minnu fana sen d'an bɛ o sen dɔ nɔ na an kɛ o lajɛli kɛ olu ma Masha an k'a kɛ ala kama an k'a kɛ kira kama A banna. o ladilikan de bɛ ne bolo inshallah a faamuna o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen e yɛrɛ don n'a nataw la kosɛbɛ projet jumɛn labɛnnen bɛ e yɛrɛ bolo kosɛbɛ i ka baara in kɔnɔna na baara caman labɛn bɛ ne bolo koyi ahan ne dɛmɛbaga ko tɛ ahan caman labɛn bɛ ne bolo kosɛbɛ i n'a fɔ jumɛn bon n filɛ baara min na n'o ye beetu kɔnɔna ye a ka di n ye beetu in kɔnɔ n ka dɛmɛbaga ɲuman sɔrɔ a la pour que ala ka diinɛ a bɛ se ka sankɔrɔta cogo min ne kɛ k'a sankɔrɔta b'a dɔn o bɛ n bolo kosɛbɛ Allahu akbar a faamuna kosɛbɛ an bɛ ala deli ala ka na n dɛmɛbaga ami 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 ala k'a sababu la ami ami sɔli ala rasul o sɔli ayiwa Ablaye ɲininkali min bɛ ka fara o kan kosɛbɛ e yɛrɛ ka baara in n'o ye beyitu da ye kosɛbɛ baara wɛrɛ b'e bolo kɛrɛfɛ ka fara a kan tari e bɛ beyitu dama de da alihamudulilayi an bɛ don min na komi bi ne bɛ beetu dɔrɔn de da fɔlɔ ka ne to a daminɛ kuma ne tun bɛ mɔnsɔnya de kɛ o tun ye n ka baara perefere yɛrɛ de mais en même temps an bɛ taa mɔnsɔnya la tellement beetu kanu bɛ n dusukun na ni n bɔra yen n bɛ tila ka taa sabalibugu n bɛ taa répétition na kosɛbɛ fo ka n'a to bi ne ka mɔnsɔnya yɛrɛ bila ka ɲɛsin beetu yɛrɛ dama ma o ɲɛna kosɛbɛ nka Ablaye e ka beyitu da in kɔnɔ e ye dɔnkili fɔlɔ min bɔ i hakili bɛ a la wa ne hakili b'a la i ti silamɛ jama hakili jigin o ni dɔnkili ala la sɔnna inshallah pour que ni y'u hakili lajigin Kosɛbɛ. hali mɔgɔ minnu bala ka 16 mankan bɔ a bɛ kɛ sababu ye u b'a mankan bɔli dabila o kuma ala k'an o la u bɛ bɛ sigi yɔrɔ kelen ala k'an bɛɛ sababu Amin ya Rabbi. kib'a kanu kosɔn sallallahu alaihi salim an b'a ko salifu buware i ka dolo bɛ mana mana Salifu Buhari i ka dolo bɛ mana mana. salifu buware i ka dolo bɛ mana mana Salifu Buhari i ka dolo bɛ mana mana. salifu buware i ka dolo bɛ mana
mana la ilaha illallah iga dolo be mana Muhammadu Rasulullah iga dolo be mana wajibu la kaude adama ni salifu fasaimro ni nega moro so folo ye ngo salifu to godina salifu buare iga dolo be mana ye ne bolo be ngo jula me jama be bolo be ngo mu'mini jama be aye ya fa maduda kononi ma abudulabi na alakira tanu bobe ne konobi na majuma tanu bobe ne ni dawo na bila sodigula sodigu be farisi jamana ga ale tura go farisi jamana ga kafiru ya fa na bila sodigu ma sodigu ko kigara kiyaewa ne soro kira ya dunya tinyadi iga kuma kulu bayine fe wa kuluga joni kono barade ni kuluga wolo nyoko megere nila nyoko me fraga wolo ni nyoko me ye wa gono kerambi daiga kiraya la wa salifu ya nyini ngo alabolo wa ala sona solibu ga kumadima kulu jora ko no barade la ngo kulu wolo la nyoko megere nila nyoko megere ifena du bagina tu o fena bagina nyoko me were de la wa ala de yoga na bila solibu ye wala ye ga dolo be mana ko adama jibo ni mo ye solibu tanu ye mulo ni ye ne ga ngo moro so folo ye ngo salifu to la kwe ala salifu ware iga dolo be mana iye ne mama ga alakira tanu dawo ne be ni na farego ba Umar yo farego odun ye sababu ye aye sabu de ge zigiri abulo ye niga sabu de ge zigiri zumane ye niga fara awulo de unsajiba ga wa sajiba na bade ba jama bega wala yengo ga dolo be mana dele finari jama aga fodi be mulo la kwe go filani jama ga fodi pira ne go jibo de to la kwe ere ga dolo be mana vraiment ni jara kosobe vraiment foka an hakilla jigi kaddo iga kewale korowla Allahu akbar inshallah wasebe ambi do de ke inshallah ala ka dalelu kan amin bari tulumage werati awna oche nyejo yoro wera foyti awna jigi wera foyti awna deme baga wera foyti awna fo wahido wallahi jabbaru oche ambi ala inde deli oche ala de ko ngana fen wera foy deli angana nyejo fen wera foyla okuma ala ambi niye ikab masaya anika kalanga yakama amin Allah ika dalele ka ya rabbi ya mami ala ka dabalta ay joni la fule joni jurmuto ala ika hine awna ala ika amflani ka hine flalinya minisa hine tekeli wallahi oche ala ika dalele ka amin ala ko salli ala rasul salli aywa abla otamane ko kaboye nam ere ka zikir konnana ambi domina ko bi wasebe era ka dongli jumende be mi jara mo ko kosobe ni mo yido asabu ya nala sona ika hakili jali o dongli ne ka dongli min be na dera mo ko sebe o mo ko ne do ala mina umar soda jama isa o ka me inshallah mashallah usalifu lebi wele dia de ke yo ma chamanye salifu nebi wele dia de ke yo ma chamanye salifu lebi wele adiyan de ke yo ma chamanye ala kira kanu ba nga foli ba wele adiyan de mama du deme ba nga foli ba wele adiyan de Famala kan wa la foli bawye jelle
ne bi wele ajiye ne ma chamanye adama ji boy gatanu fele ajiye ne ni ndajoni na ngo salifo fene do diele dogo toro salifo ne ni dade la diele ba goro ba bugu kono ne ni dawde la diele salifu ne bi wele jene ege nyuma chamanye aduye kalage mali de kono na diele dogo toro kalama ayuke wa diele igila kalana mali de kono na diele ina na barake mali kono na diele dotoro ya barawa injo de feneke wadiene inyena mo mago alakama adiene ya di me de ngo go folike adiene e fala tonu ga folike adiene e salifu ne bi wele diende gigi no machawanye adama jibo salifu tarawele kaula salifu la sigiri jara kumbo kenana fatine gaude ne jara kumbo dogodro salifu gata no filembo ale nyena moko umago alakama sila me jama ka yafani ma jama yafane ma sigiri dulai magade fere ni kalande jiri ni magade fere masina ka uga kalande kamora wajibo la ka uga fuli be tawala telo so jama fuli ba we sigiri dulai magade fere salifu nabi we yade jige jo machamaya adiale jige jo machamaya ni jara masha Allah ala kini kankoro ami ala kana na foi ka kan ami solli ala rasul wasalli sani angani ngal flana to be fe ka dongli kangralinda telepinal jama bela jelena obike insha Allah kadamne Sheikh Martalla kana kola jalula kana salmu jara Sulman jalu bela jele insha Allah sirabi bolo telepinal jama barakalaw be insha Allah wala suna telepinal ayade alakama nala sona usago be kawede telepinal jama ayade alakama nala sona usago be kawede yo ayade anaka mana lasuna wa finari jama ngafoli ba utagalata na lasuna jibo laka ude ngafoli ba utagalata na lasuna finari jama ayade anaka mana lasuna sagobe ka au numago shinyana baramina na lasuna au numaki lebe barawa jama mina na lasuna Gaudume alakama baramina nalasuna Sapal naji danu jigitu nalasuna Sumaru jaraya folide bilani nalasuna Samarta mina uga foli bile nalasuna Sebu maronta niyo ngiga foli bile nalasuna Jallo Gauga foli bile nalasuna Ngoko jawayo Gauga foli bile nalasuna Kiralija awya alakama nalasuna Usago be kawoye kwe Salmujara Usamujara bayaga alakama nalasuna Usamujara bayaga alakama nalasuna Suluman Jallo moy yage alakama nalasuna Jallo Sulumani Jallo yage alakama nalasuna Sao gaga
alaga manala sona lesita yo iyage alaga manala sona adi yo iyage alaga manala sona adama jibo iyage alaga manala sona iyage alaga manala sona babulosi yo iyage alaga manala sona be sababu bora wajibola adam manala sona abu be baramina washiyana barade no nala sona abakle be baramina yage alaga manala sona abada min dero de me yage alaga manala sona abakle mo dero de me koge alaga manala sona nali jama yage alaga manala sona sago be kawe alaga manala sona sago neka alaka an sago kɛ ni sago kɛra ko bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɛ bari sagoya wɛrɛ tɛ anw na koyi an faso mali bɛ se ka diya cogo min kɛlɛ ɲɔgɔn faga ɲɔgɔn buruja ɲɔgɔn lagosi bɛ se ka ban cogo min ka na ni bɛn ni kelenya ye o de ye an sagoya ye n'o kɛra mali bɛ diya an bɛ ala in de deli an sago ye min ye ala y'a dɔn ka tɛmɛ an kan mali ka kolosuma fagali bengani a ka ban jamana in kɔnɔ jamana in man degini na an ka jamana ye sinankunya jamana ni tuloni yɛlɛ jamana de nka ka na ye k'a fɔ ko fagali de bi ka daminɛ fagali banbali a man deli nin na an sago de bannen an bɛ ala in deli ala ka jamana in kolosuma ala ka jamana in segin a minɛ sɔli ala rasul ayiwa Bulo nin kɔfɛ e yɛrɛ tugun bɛ karamɔgɔ jɔnni de kɔ karamɔgɔ kunda bari kuma dɔ la dɔw b'a fɔ k'olu tugulen bɛ ni karamɔgɔ masina ye kɔ i y'o ka zikiridala ye e bɛ karamɔgɔ kelen jumɛn kɔ k'o ka zikiridala ye tari e tɛ maa si kɔ ni maa min ye wele zikiridala i bɛ t'o karamɔgɔ kɔ bon alhamdulilayi Jibo ne bɛ mɔgɔ kɔ ne bɛ Umaru Faruku Dumankurun kɔ a n'a denw Muhamadu Sanjiba a n'a badenw quartier jumɛn na Yirimajɔ Medini ne tugulen b'ale kɔ kosɛbɛ o ɲɛna inshallah an b'an to yan an b'a fo n'Ala sɔnna n'a ka denbaya kosɛbɛ an bɛ dugawu de kɛ inshallah k'aw ka jɛ kɛ ala k'an bɛ jɛ amin bari jɛ o jɛ kɛra nata kan ni nata in ma fa jɛ in y'o tiɲɛnen a bɛ tiɲɛ nka ni jɛ min kɛra ala kama jɛ ye kosɛbɛ o jɛ de ye dayimu kayimu ye wallahi o tiɲɛ o jɛ de bɛ kɛ jɛ dumuni ye kosɛbɛ ala ka kɛ kanu dumuni amin rabi ala ka kɛ kanu dumuni amin sɔli ala rasul sɔli ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɔra seli de la n bɛ fɛ i ka sanbɛ dɔnkili da n'Ala sɔnna ka selima foli kɛ ka tila ka yafa ɲini telepinal lagɛbaw fɛ o bɛ kɛ Madugu émission lagɛbaw kosɛbɛ ka foli k'u bɛɛ ye n'Ala sɔnna ka dugawu k'u bɛɛ ye ka dugawu ɲini u fɛ ka tila ka yafa ɲini u bɛɛ fɛ n'Ala sɔnna inshallah ala k'an bɛɛ sababu ma kira n'a so dɔn bara kuranɛ in barika kama salim ala ka to 16 man kan ka ban ko sambe silamɛ ko sambe sini kɛnɛya sambe ko silamɛ ko sambe sini kɛnɛya sambe mumini jaman lo sambe silamɛ jaman lo sambe adama jibo yoyi sambe pinari jama fo sambe lajali jama fo sambe amba nyini masa alafe sambe ko sanjama dumbe masa ala bolo sambe ako ala ka dini lame jama ma sambe ko ala ka dini fleli jama ma sambe nga poli nyasi pinari jama ma sambe nga tele to pinari jama do sambe kani be sababu bora jibola damanna sambe ika bari kanye dusugo kanunna sambe ika bari kanye sabali jamanna sambe ika bari kanye woronya sibaka sambe mumini jamalu sambe sijani keneya yando nagare
do piano juru fo sambe piano juru sama la me ba jama ye sambe sambe piano juru de bosi la me jama go sambe sambe kamara abulai be kalima inda sambe sambe zumana jara be ganga kalima inda sambe sambe karimu bore be ganga kalima inda sambe sambe piano lagare be piano juru la sambe sambe zumana de ganga jebe juru la sambe sambe ngani be sababu ye jibola damade sambe sambe nega bole nyasi kamera manuma sambe sambe auga bariga ne bonya ula sambe sambe auga bariga ye dana ya siraka sambe sambe tele to jama bulu ga ya fane ma sambe sambe tele to la me ba jama ga ya fane ma sambe sambe jama bulu ga sogo pinali la sambe sambe wayulu duma mi teme pinali kono sambe sambe ala kama moriye jama be ya sambe sambe nganga pone nyasi nga sharifu ma sambe sambe pone nyasi madani wolo de ma sambe sambe basi da wolo de nga pone be me sambe sambe ne manyine Umaru Farigo go sambe sambe duma ngura ka ude Farigo go sambe sambe Mamadu sanyi baga pone be sambe sambe ne manyine ne go madamu blogo sambe sambe Mariamu iga foli filade sambe sambe Samagela ga ude Maria foli do sambe sambe Madamu sumane Mariama foli de sambe sambe Nunu be ya de memba e kalima kona sambe sambe Nema nyina Sufiyana ko sambe sambe Mamadu to wonda yana de memba ye sambe sambe Muri haidara ga foli do sambe sambe nega ga dutigi ye hadara de do sambe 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 pinari jama yo sambe sambe shini kenaya silama jama do sambe sambe shini kenaya ala kan so sini kenaya amin ala kan so sini kenaya amin bari ni yesi jan soro ni kenaya tala tokaje wace jibo kenaya o de nafolotigi ya be fay wallahi wace kenaya o de masaya be fay wallahi wace kenaya o de jidili an korta be fay ni ya me ibin nege fen fen no fe abe kenaya ko fe wallahi wallahi ala kan be son kenaya amin amin banate kenaya mi ko fe wace ala kan be son kenaya amin nimisate kenaya mi ko fe amin ala kan be son amin rabbi amin ala ka nyana man sono amin amin ala ka nyana man sono amin solli ala rasul solli aya fo chugo mina inshallah seli ko nu man temena wallahi o kera ay ya fanyi ni nyogon fe an ganjija ya fanyi ne ko fe ana do afili vera kono de o chede jibo bare ala ya fa delili an nyogon che ya fa delili akon chaman kera selina nga ya fanyi ne ko fe katla kata fo mfere la karsama ay o te ya fanyi ne de jibo be ya fanyi ma ko beti ya fanyo ma selina ko do be bitu fa ko ya fuma o ba fu ko ya fara ni ko do ba ko ne ka ya fu ma mi ngene na yine no ko bon ya fa ni ya fara dala na ma se du wallahi o to kaje o che wani mo ya fara ma ni ma ya fama wallahi o kon tal no wara on ala celala atobi ene ala de che emi ko kweti ya fa kweti ta kumbla wallahi et islamé o che jibo mam ko kontate ban nete tabla to sebe ay o te islamé kanga ke may mam bi ya fa sangan wati ko sebe mam bi hine sangan wati o che nga eko islamé eko etiafa okuma ekilem sala islamé ma dafa de sira fla tama ba ko ni woruma faraba lebi boyla o che ala kan kisho ma amin solli ala rasul solli aywa ablay nam era ka zikri damne ka se bima era jate mino jume uke ko sebe zikri era tabulu kan ani era kala nyine mu dona na tawla bi fe ka min ke bara en kono de ko sebe ne bi kala nyine mi ani ni jate mina min ke bara na bara na ko mi adama de un takile ko sobe kalma day fle do bala wi yake ko re ambulu ka soro o tek kalma en kono do fene chama fene be wi yake ala kama be beni dunkundu beni dunkundu o projet mene bulu nga bara en kono
akadini ni ala ye shini kɛnɛya di ama an b'o ɲini ala bolo shiki de ka gɛlɛ ka kɛnɛya di ama inshallah wadama ni ala ye nɔgɔya ko an ye ko ala ye sida ma ne b'a fɛ ka du jɔ ka du jɔ kelen ne bangeba de bɛ ne kɔ la n'o ye woloba Aisha ye ale yɛrɛ kɔrɔla an bɛ don bi a bɛ fo 100 de la bon tabaga wɛrɛ t'a la ni ne tɛ don bɛɛ ne bɛ hami ni ale de ye kosɛbɛ ala ka se ka fɛn di ne ma ne bɛ se k'a ɲɛji cɛ cogo min soni a ka fatolu cɛ kosɛbɛ o ye n ka projet ye ala sɔnna kosɛbɛ o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ablaye folikan jumɛn bɛ e bolo kosɛbɛ ka ɲɛsin maa minnu ye i dɛmɛ ka tɛmɛ ani a ka di minnu ye k'e dɛmɛ kosɛbɛ folikan min bɛ ne bolo dɛmɛbagaw la kɛrɛnkɛrɛnnen la Umaru Fariku Dumankuru n b'a fɔ ka barika da kosɛbɛ ale ye ne dɛmɛ fɛn caman na a n'a woloden Muhamadu Sanjiba ani Sufiyana Tarawele Muhamadu Tɔmɔnta n b'u bɛɛ fo ne yɛrɛ ka kɛ dugukolotigi ye Bamakɔ yan a sababu sɔrɔla Buri Hayidara la ne ye mɔrɔsɔ dɔ de bɔ Buri Hayidara la ka taa d'a ma ne ni n badenkɛ Zumana Jara a y'anw bɛɛ sɔn dugukolo kelen kelen kosɛbɛ alhamdulillah n b'a fɔ k'a barika da masha Allah a n'o ka kan kosɛbɛ kosɛbɛ ala k'a jɔli fanga di amin amin ala k'a se di amin amin sɔli ala rasul sɔli ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen Ablaye ɲininkali min bɛna tugu o la dɔnkilidalaw caman bɛ yen kosɛbɛ olu bi fɛn dɔ la kosɛbɛ n t'a dɔn ni e b'o kalama dɔw b'a fɔ ko droit d'auteur wa droit d'auteur e bi droit d'auteur la tari e ma sɔrɔ ka don o la fɔlɔ de tari e ka laɲini yɛrɛ tɛ ka don droit d'auteur la de alhamdulillah Adama Jibo ɲininkali ɲɛna n ka laɲini don ka don a ka di n ye kosɛbɛ n ka don mais komi fanga de tɛ n na fɔlɔ ka don droit d'auteur la nka a ka di n ye kosɛbɛ n ka don don nataw la ni ala ye se di a ka d'an ye an ka don kosɛbɛ ala ka fanga se amin amin ala ka fanga se amin amin sɔli ala o sɔli ala sɔnna ayiwa o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen an bɔra ka seli fasa duman mɛn kosɛbɛ kosɛbɛ nka e ka dɔnkili dɔ bɛ yen dɔnkili in ye kalima dɔnkili ye kosɛbɛ a bɛ la ilaha illallahu de kan dɔnkili in n famana k'a mɛn i fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ n bɛ fɛ i ka lagɛbaaw hakili lajɛ o dɔnkili ni ala sɔnna inshallah ala k'an bɛɛ sababu ma amin kira n'a so dungo barika kuranɛ barika kan sɔnna ba ko la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. oh la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah La ilaha illallah Muhammadu ya Rasulullah. iye silama jama fo Muhammadu ya Rasulullah. mu'min jama salamu alaikum Muhammadu ya Rasulullah. adama jibo yo salamu alaikum Muhammadu ya Rasulullah. zikiri dulai ba kalima ida Muhammadu ya Rasulullah. neni fasare da muhammadu la Muhammadu ya Rasulullah. bamina da de muhammadu la Muhammadu ya Rasulullah. abudulai de muhammadu la Muhammadu ya Rasulullah. jaja kira de kira seme yidi de Muhammadu ya Rasulullah. muhammadu gara jose de ye Muhammadu ya Rasulullah. ala kira kanu bauga foli de fele Muhammadu ya Rasulullah. zikiri dulai ba kalima da Muhammadu ya Rasulullah. bona ni badenga zumana jara de do Muhammadu ya Rasulullah. bilali jama ko loka foli de fele la ilaha illallah muhammadu ya rasulullah iye jamalu piano lagareta piano yefo zikiri kono e minira mamadu de la mamadu kera kile yele jambo jaja kira kunte sangolo kunte jaja kira kunte dugolo kunte sira medina kono mamadu ke doni nana kira kadra poin korota madani wolo de sharifu ke usmani wolo de sharifu te la kadani nango joni de fenana to neye fasan hinda fare kula to kuma
faru kun ye fasa in dawlatu la ilaha illallah Muhammadu ya rasulullah jibogodo jibolaga wode adama yo ni juru de ya chamina juru jomolola ni juru de dana ya juru de ni juru de yengina to juru yemolo ni juru bi dala ga chebawla ni juru bi da getura bawla la ilaha illallah Muhammadu ya rasulullah la ilaha illallah Muhammadu ya rasulullah ajara ambe ala dile ala kan nafani kalma yi hormai bari la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu ta'ala dakurunya kelendo nga kumai ni mirla akorola kosebe ni ya kordo ni ba barkana nafana makonye don kosebe noro min bala ni ado ay la ali ni dambe no wala ba fo wallahi ala ka sabati amin ka sabati an dusukuna amin an fatuto aka fa amin rabbi ala ko salli ala rasul salli aywa ablay nam kuma kuncha kuma jumen bi ebolo ni ibino fo telepinal laga baw belajele ka soroka duma fla ke ka kuncha inshallah nala sona la delika mi mene bolo kan yeshi belajele ma kosobe akerengere la ma yeshi an yerawla no yi an kalma dalawi anga kalma datiyaga anga ke ala kama kosobe an tugule no cheba munun ko o yake ala de koso wallahi an fena mun be ko anga la ji anga ke ala koso no kara ala ba on deme wallahi ngoni finti se ka fuike ni ala subhanahu wa ta'ala te ala de an jiko folo folo je kono ala de an deme bagay kosobe nga koto jabar masabolo ala ba nyina bo wallahi o finari flali ba mu belajele fo barka da na ala sona aw dingana bal make zikir abdullah kamara sikimbe abi ka boke masina insha Allah asabu ya adama jiboy ala ka je mbaw be fo ka barka da aka flali ko nyimana jibo wodi ko foli kumbe insha Allah aywa ibi donc le flada na ala sona donc duman flada na ala sona wala misoro ka do wuta ka soro ka emission ko jelo na ala sona oke srabi bulo Muhammadu ya rasulullah sallallahu alaihi wasallam taslima wo shego boadare jilani shego wale jo ka umbe kulumage shego boadare jilani shego boadare jilani shego wale jo ka umbe kulumage bana ngo sheko borari la ngo sheko ala kira ji ta bana kolo la silani na sheko wali yuga ne kolo la silani na sheko sufi musa wolode ne kolo la silani na sheko sheko borari silani sheko wale joy ka umbe kolo maga ne wa adama jibo yo me kole ne silani sheko ngone dara silani na godo wonye kabago ke sheko mina tare ko ke lembo ye ngo silani kono na sheko dono de keraba mako ya ngozilani tokola me ajego go aunda de muso kumbe ngosego konona na sego go ala nano ga kalifa mina sego dugo na sego na bolo ko unda kalande go kada sego na sego aunde sedi jita ka dugo so konona sego ninga kolo si juru mine ga boadari wule ne we shego o mote me sarani ga mo more do ya wule shego o ya usa
mone de lango ora shi mone na shego ni be sabu ye shego de ye mo shego bwa dere shego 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 bwa dere silani shego wale jo ngangu be kono madan jama gulo nga foli ba to la be shego jibo na go adama abarika abulu ye shego go foi de gani kanu de te go du so go kanu na do shego go ala ga unzo si janna go si jani kene ya la shego go mo go jubu ye bana ye ala ka ngishi bana de ma shego bana jugo toroma ala ka ube kishuma shego shego bwadere silani shego wale juyi ka ube koloma ga bwadere silani shego wale juyi ka ube koloma masha Allah inshallah tay donc de keleni o ka kunje ala so misro kaddo ta me émission ko jara inshallah Allah kami sababa ma kira nasu di barga kurane barga kama sallallahu alaihi wasallam ko sila mede unyo ne bawo fobe Allah kanu bawo yo ne bawo bare ganda sila mede unyo ne bawo fobe Allah kanu bawo ne bawo bare ganda ko sila me unyo ne bawo fobe Allah kanu bakawo yo ne bawo bare ganda sila me unyo ne bawo fobe Allah kanu bakawo bare ganda sila me unyo ne bawo fola Allah kanu baga mu'mini jama gulo ne bawo fola Allah kanu baga zigiri dulama nando gaga foli goto kola Allah kanu baga abulo manga fila ga foli ga to kola be Allah kanu baga zuma na jarana na kala mina dumanga ye Allah kanu baga kare mo barana na kala mina dumanga ga we Allah kanu baga iya mo pinari jama kulo ga foli ga to kola be Allah kanu baga ujibola adama jibo foli bi to kola be Allah kanu baga Islame ya dinatege ni kanu dete Allah kanu baga obi ando fola be aga piano juru de fo Allah kanu baga Allah go fina li jama gulo aga foli bile Allah kanu baga Aisha da wolode abulo malabile Allah kanu baga lego masina kononi ndo sigiri dulagote Allah kanu baga ada majibo yo abariga dulaiye Allah kanu baga doga nanyina nego sababu nyumane ko Allah kanu baga gibi toro kunaja ga duguma kulo kambe Allah kanu baga ni sababu nyumana adama jibo de la Allah kanu baga Umaru fariqu yoga foli be dulaiye Allah kanu baga Madamu bilo bifo Allah kanu baga Allah kanu baga Maria samage yo la foli mi to bolla be Allah kanu baga Maria majara bo zigiri sumana bo Allah kanu baga Ambi kalima dale mina go ala wo kanu de do Allah kanu baga Mama do bigiro temana yo ko mana kira de ka Allah kanu baga Shego fazazi temena o ko mana kira de ka Allah kanu baga Zigiri zoba ba zigiri la ba ko mana sherifu ga Allah kanu baga Adama jibo bi baramina wa agama baradiro Allah kanu baga Sila me jama yo la foli ba to la be Allah kanu baga ni ba o ba bare gada la foli ba to la be Allah kanu baga ni ba o ba bare aywa telefinal laga ba muso che dem seni ma bakoro ni ne tunye au gar sake bi insha Allah
ambe do ke aw ye katlaka do ni aw fe émission yi abiseka ke wasa an korta ci gumina insha Allah ne film yera kuma na way kalande ya yoro ani demsen ya yoro ani kuma do mala yoro ta amo me ankara mo da amo ya ankara mo da ambe hakato bleble ni film no yera ako ya fa den ya insha Allah alaka ambe watu duma ne ala sonama ayi atike bashe mina deso otina nyana film ble ka dama jiboto ya ayi to nyana sanga no wati mina fera de ke kanani zikir dala we kanani kalma dala we kanani beti dala we insha Allah abika wasa an korta insha Allah alaka wati duma yera amba fa Allahumma salli ala sayidina Muhammad al-fatih lima ughliqa wal qatih lima sabaqa nasil haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin akan be wati duma